Lamɛnbagaw ka foli di aw ma nin ye dɔgɔkun daminɛ dɛnɛndon don ka foli di aw ma aw mana kɛ fan o fan fɛ aw bolo ma kɛ cɛ o cɛ la aw bisimila aw ka teleso mandi sanfɛ n'o bɛ tali kɛ Joliba tele la ani a ka kunnafoni sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ an lajɛ réseaux sociaux ka diɲɛ kunnafoni sɔrɔ sira laban kan ani minnu yɛrɛ bɛ an lamɛn radio Joliba kan ka aw fo ani télé Joliba sanfɛ ka foli ni tanu di aw ma. Ni masa bi yan ni maa bi yan min ka bon anw bɛɛ lajɛlen fana bolo o ye aw ye barisabu anw bɛ nin giringajɔ fɛn o fɛn na don o don a kɛ kun ye aw de ye i n'a fɔ aw b'a dɔn laadalako la sɛbɛnnikɛlaw olu kɔni ci ye sɛbɛnni ye anw fana ye ci min di an ma o de ye a yɛlɛmali ye aw ye bamanankan na o baara sabatitɔ ye nin ye aw ye o bakurubaw filɛ nin ye sɔgɔmada in na a yirala k'a fɔ ko an ka jamana wasabilo CNT u ye hakilina dɔw ta hakilina minnu n'a y'a sɔrɔ ni sariyatigiw a yirala olu la ka ban cour constitutionnelle o la kumabaw kɛra fɛn jumɛn bi an da bɛna don olu la ka olu walawala fɔ ka taa se munumunu dɔw kɛra Bamakɔ kɔnɔna na ka tali kɛ siman sɔngɔko kan a kɛra sababu ye siman feereyɔrɔ caman minɛna ka olu datugu ani siman feerela dɔw ka olu fana ɲangi bi an da bɛna se a ma fɔ ka taa se an balimaw min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ fana na ani a ka baara kɛcogo olu bi sen na min bɛ tali kɛ sanjiko min ni a bɛ sen na yɛlɛma sɛgɛsɛgɛli jumɛnw bɛ sen na ani jateminɛ jumɛnw bɛ sen na jamana faamaw bɛ ka baara jumɛn boloda don kibaruya la fanbaw filɛ minnu bɛna walawala aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Burama Sanogo ka fara Augustin ale bɛ régie la ani ka taa se Yusufu ani Lamine ma minnu bɛ tali kɛ minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ Musa Tɛmini n'a ka jamakulu bɛ yen lamɛnbagaw filɛbagaw dɔ wɛrɛ t'aw ma k'aw bisimila ani k'aw tulomajɔ Joliba a n'a ka fiɲɛ sɔrɔ siraw sanfɛ aw ni se. An balimaw kunnafoniw an b'a dayɛlɛ teliya la kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na n'an bɛ baaraw nun don ni o ye o bɛ tali kɛ l'indépendant na indépendant ye a yira a ka sɔgɔmada in na bɔli la ka yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso la ani a école maîtriw u ni an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalan o yiriwali ma u bɛ ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ bi min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ muru sama yɛrɛ a bɛ tali kɛ mun na n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ ye misi kunkolo ko nɔfɛ siga foyi t'a la datugula o nɔfɛ ko don a bɛ tali kɛ tɔrɔmɔɲɔn dɔw la sɔrɔ dɔw la ani nafolo sira dɔw olu dili sira fɛ ko in yɛrɛ a daminɛna a bɛ waati bɔ nka bi yɛrɛ ntɛnɛn a yirala k'a fɔ ko ni wulikajɔ ma kɛ bi ntɛnɛn n'o bɛ tali kɛ juillet kalo tile 7 la min bɛ tali kɛ sanfɛ kalandenw olu ka karamɔgɔw u ka lafasali kuluba min bɛ yen olu ko ko u ka kangarimada dan ye bi sɔgɔmada in na ye ni taama mɛnɛ sisi ma bɔ bi yɛrɛ sɔgɔmada in na u bɛna taa ɛri 100 ani ɛri 14 o baarabila la min bɛ taa kuncɛ fɔ nin dɔgɔkun in laban waati sibiri nata o b'a yira k'a fɔ ko baara tɛna kɛ o la sa minisiri min n'ale ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalan ko o ɲɛnabɔli ma yɛlɛma a tɛ ko in kalama de wa mun ye ko in sama fɔ ka se nin yɔrɔ la sɛbɛnnikɛlaw ko a bɛna tan e ko kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kun tɛ wa nka kuma laban minnu fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o de bɛna kɛ sababu ye k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnyaw kun bɛ yen nka olu de ma wasa kɛ hakili jigila nin ko ninnu a bɛ tali kɛ mun na kabi san 2017 waatiw la sariya dɔw kun tara ani hakilina dɔw olu kun kuma fɔra k'a fɔ ko nin sanfɛ karamɔgɔ ninnu u ni fɛn dɔw ka kan tɔnɔna u ni fɛn dɔw olu ka kan u ka baaraw yɛrɛ o taaboloya la ani fana u ka laɲini dɔ ye min bɛ tali kɛ nin karamɔgɔ ninnu na sanfɛ karamɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ san kuncɛ baara minnu kɛ ɲɔgɔndan laban minnu bɛ kɛ o tɔrɔmɔɲɔgɔnw fana ka fara olu ka sara kofɔlenw kan u ka indemnité n'o y'u ka tɔnɔ dɔw ye o fana kan ka fara u ka sara kofɔlen ninnu kan o dɔrɔn tɛ fɛn caman bɛ yen n'a sɔrɔ ni majɛ bɛ a la n'o ye heure supplémentaire fana ye u bɛ kalan yɔrɔ la u kan ka jigin waati min na a dɔ la waati dɔw fana bɛ tila ka suma ka fara o ka waati dɔw la ka kɛ ni baara taabolow ye o la o bɛɛ ye majɛ olu ka baara kɔnɔ nka sariya b'a yira olu la k'a fɔ ni o n'a ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna nana o farankan fana kan ka ye u ka tɔrɔmɔɲɔgɔn sɔrɔtaw la nka ni karamɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔ nin si t'a la ka di olu ma o yɛlɛma minisiriso tɛ a kalama wa
a yirala k'a fɔ u ye sɛbɛnni kɛ ka kɔni ɲɛ u ye bataki kɛ ani u ye ɲɔgɔn lafaamuya ɲini ka bɔ minisiriso yɔrɔ la minisiriw a ka ja minisiri kofɔlen ni u ma se ka ɲɔgɔn faamu ka da mun kan ka taa san 2017 2017 ka se fɔ bi ma ni ninnu y'a yira k'a fɔ ko u ka tɔrɔmɔɲɔ minnu bɛ yen ko u ma se ka sara minisiri y'a yira u la k'a fɔ u bɛ ka nin baara min kɛ u k'u jija u ka hakɛ dɔw bɛ yen u kana bɔ olu kɔnɔ munna a yira k'a fɔ u ka nin baara ninnu saraw kɔni na danganiya u ye o n'a sɔrɔ u fɛ nka prime ni fɛn tɔ minnu b'a la ka ɲini minisiri ye a yira a la k'a fɔ ko o baara min n'a sɔrɔ o b'a la ka ɲini ko o tuma ko majɛ bɛ o jɛ nka a ɲini cogoyaw la minisiri tilara tuguni ka kangarimada kɛ u ye min ye kalansow kɔnɔna ye ani waleya dɔw bɛ yen ka taa o kɛ faraɲɔgɔnkan yɔrɔw ye ani ka taa lajɛ dɔw kɛ minnu bɛna kɛ sababu ye ka kalandenw ko olu fana bisibasa u ka baara kɔnɔ ko n'u y'o kɛ u ka da la k'a fɔ ko fanga tigilamɔgɔw lakanabagaw ko olu bɛna u ni kalanso fara ka bɔ ɲɔgɔn na o donnama kama o kuma min ni o fɔra min bɛ tali kɛ Dr Aliyu Jara la ale min ye ko in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye a yira k'a fɔ ko o kuma in de ma bɛn olu ma kosɛbɛ min ye olu tɔɔrɔ munna olu ni minisiri ni ɲɔgɔn cɛla la sanfɛ karamɔgɔw olu ka minisiriso o man kan ka fangako kuma don u ni ɲɔgɔn cɛ jango ka taa se ko polisiw bɛna olu labɔ u ka kuru kɔnɔna na o ye majɛ ye minisiri ka kuma kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ min kɔn o kɔfɛ olu ma foyi ɲini sariya ma min di olu ma hali ni o bɛ fɔ ni kuma bɛ fɔ o kɔnɔ nin tɛ o fɔcogo ye o de y'a tɔ ɛri 100 ani ɛri 14 bi dɛnɛn don ni daɲuman ma don a la ko u bɛna daminɛ fɔ sibiri don wa olu ni minisiri cɛ kuma olu kɔni ma taa sira ye a la barisabu u y'a yira k'a fɔ minisiri hakilina min filɛ a la olu lafaamuyali ko t'a kɔnɔ wa fana ko in dabilali ko t'a kɔnɔ indépendant ale bolonɔ don sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw min bɛ tali kɛ jamana ka baaradaw la n'a bɛ wele ko forobaca ka maa dɔw sugandi ka bila forobaca la jamana ye a baaraw sabati n'aw hakili b'a la nin baara ninnu donna kabi avril kalo tile 5 ka taa se fɔ a tile 20 tɛmɛnin ma Bamakɔ yan a kɛra min bɛ tali kɛ kɔnkuru kɛyɔrɔ minnu bɛ yan nɔ a jaabi ninnu olu labanw nana bɔ juma tɛmɛnin n'aw hakili b'a la nin kalo tile 4 n ka fɔ o min kɛra sababu ye min n'a sɔrɔ ni mɔgɔ caman kɔni balila a kow cayara barisabu caman kun jigi danbɛ a kan olu nana ye k'a fɔ jaabiw la olu ma y'a la dɔw yɛrɛ fana tun bɛ yen nɔ minnu n'a sɔrɔ olu yɛrɛ hakili kun tigɛra a kan kaban ko olu tɛna a sɔrɔ olu caman ye u yɛrɛ y'a kɔnɔ minisiri min n'a sɔrɔ ni ale ɲɛsin bɛ nin baara ɲɛnabɔli ma n'o bɛ tali kɛ Dr Fasun Kulubali la Kulubalikɛ a ye ɲɛfɔli kɛ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kaba fɔra kaban ko mago bɛ maaw la ka bila forobacaw la maa minnu nana ni u ka sɛbɛnfuraw ye maa 58 ani maa 75 olu de kɛra sɛbɛnfuraw ye olu ye minnu sɔrɔ o sɔrɔlenw na sa jigi kun dan bɛ minnu kan o de bɛ tali kɛ baarada minnu tun bɛ yen k'u kan ka bila o la baarada 773 o bonyanko la u kun kan ka tigɛ k'u tila olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu sera ka sɔrɔ k'a fɔ ko o kɛra maaw ye minnu ye wasa sɔrɔ ka tɛmɛ o kɛra maa 700 ani maa 46 ye o la sa majɛ ye yɔrɔ min jɛ ko o yɔrɔ ma se ka lafa fanga yɛrɛ ka minɛcogo la walima maa bɛna majɛ jɛ yɔrɔ minnu na fonction kɔnɔna na ni o maaw ma sɔrɔ o kɛra sigiyɔrɔ walima pɔsu 27 ye o min majɛ tora kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ ko minisiri ka ɲɛfɔla halisa n'o bɛ tali kɛ Kulubalikɛ la a yira k'a fɔ o de la sa baaraw kɔni nun donna nin cogoya la nka min bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na an k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen faralen kɔfɛ ɲɔgɔn kan a yirala k'a fɔ ko dossier 11 a yirala k'olu tun ye diplôme ye diplôme minnu ni olu sɔrɔ cogo ma ɲɛ sariya ye min fɔ u sɔrɔla ka o diplôme 11 o sɛbɛnfuraw k'olu bila sariya ka bolo ka fɔ nin yɔrɔ in na minisiri Fasun Kulubali ka ɲɛfɔla olu bɛ sɛgɛsɛgɛli o hukumu kɔnɔna na hakili kan ka to min na jamana bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se k'a ka denw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw k'olu labaara forobaca in hakilina fana kɔnɔna na hakili tora fɛn dɔ fana na n'o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni lojura bɛ olu la kɛmɛsara o kɛmɛsara 15 sigiyɔrɔ la o dira olu ma wa fana o fana kɔfɛ min bɛ tali kɛ a yirala k'a fɔ ko majɛ dɔw fana yira walima farankan dɔw fana kɛra u ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ
u ka hakilina dɔw bɛ ani majɛ dɔw bɛ walima faranga dɔw kɛra u kun yasa ka kɛ ni u ka min bɛ tali kɛ u ka lujura kɛcogo ye minisiri y'a yira k'a fɔ hakili tora bɛɛ ka hakɛ la nin ko in kɔnɔna na o de y'a tɔ a bɛ dugawu kɛ maa minnu bolo bɛna don forobaca la a kɛcogoya ɲuman ye min ye Alahu Taala k'o sabati l'indépendant sɔgɔmada in na ale de y'a fasiri. Karamɔgɔ 18 bolo dara olu de kan Bamakɔ ba numayan fan fɛ ka da mun kan ka sababuya kɛ ko olu tun bɛ yuruku wale la ani sɛbɛnfuraw jetidenw bayɛlɛmali la kalanden minnu bɛ n'a sɔrɔ kilasi 9nan mɔgɔw don. Nin kuma in kɔni bɔra ka bin n'a ye mɔgɔ caman gan a hakilina na dɔgɔkun tɛmɛnen a ban waati la. Nin ko in sera ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛlaw ka ɲɛfɔ la u y'a yira k'a fɔ nin hakilina in kɔni a ye mɔgɔ gan i kamana na barisabu biɲɛkala ɲinina sen mana da biɲɛkala kan a yeli bɛ gɛlɛya. Jamana in kalanko a na ɲini yɔrɔ jumɛn na k'a ye jamana in kalanko a na kalifa jɔn na k'a tununen na ye munna an y'an kunkolo kalifa minnu na n'o ye a ko ɲɛnabɔbagaw yɛrɛ ye n'a ɲagamini taara bɔ olu yɛrɛ la a yeli a bɛ gɛlɛya. Sɛbɛnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ o bɛ tali kɛ mun na ba numayan fan fɛ a jateminɛna k'a fɔ an bɛ ka sigi ka jaabi minnu kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye kilasi 9nan a bɛ kuncɛ ni ɲɔgɔndan min n'a bɛ wele ko DEF o DEF jaabiw kɔni kɔnɔnen bɛ waati min ni kalandenw bɛ k'u kunda kogo la u n'u somɔgɔw ka jaabi kɔnɔ ka bɔ jamana faamaw yɔrɔ la ba rive gauche fɛ ba numayan fan fɛ a jateminɛnen filɛ k'a fɔ karamɔgɔ dɔw bɛ maa 18 bɔɲanko olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ nafolomugu de minɛ kɛrɛkɛrɛnin kɛrɛfɛ ani ka fɛn yɛrɛw minɛ kalanden dɔw bolo ani u somɔgɔw bolo ka yira k'a fɔ ko olu bolo bɛ sɛbɛnfuraw la wa k'olu bɛ se ka kalandenw ka nɔtiw u yɛlɛma nɔti minnu bɛ kɛ sɛbɛnfura kan u ka nɔti minnu n'a bɛ kɛ sɛbɛnfura kan sɛbɛnfura minnu bɛ kɛ sababu ye ka u ka jetiden ka a nɔgɔya u ka nɔti ka se ka o nɔgɔya u y'a yira k'a fɔ nɔti bɛ sɔrɔ cogo min na o bɛ tali kɛ u ka n k'a fɔ moyenne bɛ sɔrɔ cogo min o ye u ka nɔti ye nɔti ninnu bɛ se ka yɛlɛma cogo min ko kalanfa ninnu ye o baara de kɛ u y'a yira k'a fɔ ni kalanfa mɔgɔ 10 kɔ école-maîtres don maa minnu don n'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen yirala k'a fɔ ko u ye nin bɛɛ kɛ kun dɔ de kama n y'a fɔ nafoloko don u y'o yuruku waleya min kɛ a yirala k'a fɔ ko tɛgɛ dara u kan nin yɛrɛ ko sera ka ɲɛdɔn cogo di min bɛ tali kɛ an ka sɛgɛsɛgɛli bonda min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka gendarmerie dɔ la olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ko in dɔdɔlima dɔ fɔ ka bɔ a ko ɲɛ kalama nka e ko a ko yɛrɛ ma ta ka yɔrɔ jan sɔrɔ ka ban wa barisabu a yirala k'a fɔ ko sɛbɛnfura min bɛ yen n'a sɔrɔ u sera ka majɛ don o nɔtu la a bɛ se fo sɛbɛnfura 200 bonyanko ma o de y'a tɔ dɔw y'u dama sonya k'a fɔ yɛlɛma ɲinan DEF ka kɛɲɛ ni nin majɛ bɛɛ yɛlɛma a na jate k'a fɔ ko a bɛna kɛ kɛcogo ɲumanya kɔnɔ walima jaabiw n'a sɔrɔ jaabi sɔrɔ cogo ɲumanya la wa indépendant sɔgɔmada in na ale bolonɔ da o bonya b'a la. An balima an ka jamana sariya sunba n'o ye constitution ye walima an ka jamana sariyatigiw sariya bɛɛ lajɛlen bɛ ta minnu fɛ n'o bɛ tali kɛ CNT la Conseil national de la transition u farala ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw ta n'aw hakili b'a la a ma kɛ bi ko ye a bɛ tali kɛ san 2024 na kuma in n'a sɔrɔ a tun ye dugu laminɛ o bɛ tali kɛ mun na la ko CNT cakɛlaw k'u ni fɛn dɔw ka kan tɔrɔmɔɲɔ la u ni fɛn dɔw ka kan nafolomugu la u ni fɛn dɔw ka kan faranga la faranga min n'a sɔrɔ sariya ye a di u ma o don san 2024 kuma min ni nin kun bɔra u da u yɛrɛ tun y'a kɛ laɲini sɛbɛnfura ye k'a lase cour constitutionnelle ma cour constitutionnelle tun ye hakilina min di u ma o tɛ dɔwɛrɛ ye ko kuma ninnu ko majɛ bɛ a kɔnɔ a kɛcogoya la ani a nasira la olu yɔrɔ la o majɛw bɛ se ka bɔ a la cogo min na sɛbɛnfura in kun laseginna CNT mɔgɔw ma u ka se ka o majɛw k'olu bɔ a kɔnɔ o kuma in kɛra taa ni ka segin ye barodala yɔrɔ caman na jamanaden caman olu kulokɔrɔ k'a yira k'a fɔ CNT min nalen don transition kɔnɔ transition min nalen don n'a kumakan ye don o don ko gɛlɛya bɛ yen ko fɛn tɛ bolo la ko an dɛmɛbaga bɛ a kɔ don an na munna a bɛ jigiya k'a fɔ ko olu bɛ se k'u jigida nin ɲɔgɔnna tɔrɔmɔɲɔ kan an balima a bɛ tali kɛ mun na maa minnu n'a sɔrɔ olu bɛ CNT kolatigɛ jɛkulu kɔnɔ a biro kɔnɔ olu ka sɔrɔta tɔrɔmɔɲɔ la 100,000 ani 10,000 a bɛ tali kɛ o la minnu n'a sɔrɔ n'olu ye CNT membre ye
nka n'u tɛ biro kɔnɔ olu ka sɔrɔta bɛ se 80,000 bɔɲanko ma nka tigɛlen don tɔrɔmɔɲɔ ninnu sɔrɔ siraw nka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bange nin na nin kuma minnu n'a sɔrɔ n'a mɛnna jamanadenw fɛ a ye caman kɔni gan a hakilina na olu ka faamuya ka o tɔɔrɔ nka n y'a fɔ kuma in kun lasegila u yɔrɔla k'a fɔ ko baara dɔw bɛ yen k'olu ma sabati a koɲɛ kɔnɔ CNT o don ni bi cɛ san 2024 mɔgɔ caman hali n'a sɔrɔ olu ɲinina a kɔ n tɛ fara ko la k'o bɛ nɔbɔ CNT ja ko in kɔni a dan bɛ u bolo u b'a la k'a ɲɛɲini kɔsa in na u wulila ka se ni kuma in ye jamana faama ma sɛbɛnfura ninnu majɛ minnu tun bɛ a la a ka ja ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ a la sariya b'a fɔ n'an sera jamana faama ma ale bɛ a lase ka na cour constitutionnelle yɔrɔ la an ka sariya sunba yɔrɔ la n'a ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn fɛ ni majɛ tɛ a la taalen ɲɛfɛ sini ma sinikɛnɛ ma ni kɔlɔlɔ tɛna bɔ a la ka ɲɛsin jamana ma o la sa cour constitutionnelle waati min baara in lasela olu ma ko olu fana y'u ka hakilina labanw di a kan kalo salen tile 30 yɛrɛ dunnama kama k'olu ye kumakan in k'a lasegi jamana faama ma sariya bɛna kɛ wa a tɛna kɛ wa o ko kɔni dangana bɛ jamana faama de bolo sa o kɔfɛ yaasa ka se ka u bila u ka hakɛw kɔnɔ walima u ka laɲiniw ka se k'a lafa hakilijigi ye min ye n'aw hakili b'a la min bɛ tali kɛ président ala ma hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita ka waati assemblée nationale min tun bɛ o dunnama kama o ɲɛmaa dɔw jara kelen bɛ Bavier ni ka taa se Isiaka ma Kulukɔrɔkaw ka député kɔrɔ don ani ka taa se Mamadu Jarasuba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kasola bilala bi an balimaw kiiri tigɛlamaw olu bɔlɔkɔrɔ ka da mun kan a yɛrɛla k'a fɔ u ka maraw kɔnɔna na majɛ dɔw olu kɛra nafolo dɔw olu bɔra minnu ma bila a bɔcogo ɲumanya kɔnɔna na sariya tun ye minnu fɔ o baaraw tɛ sɔnna nin waleyaw olu bɛ ka sabati san 2023 fɔ bi olu bɛ kiiri tigɛlamaw olu bolokɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛw bɛ se ka walaka cogo min na nka nin ko min n'a sɔrɔ ni a filɛ senna nin ye yɛlɛma ma a bɛ se k'a fɔ ko a bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ wa jamana faama na sɔn ka sira di u ma wa a ma tigɛ daw da la kumakan laban bɛ ale de bolo kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko seere le témoin an balimaw ko n'a jara a na se fila nin ye kɛnkɛyiri 19 siman feere yɔrɔ minnu ni olu datugura ka da u ka jamana sɔsɔ waleya dɔw kan nin baara in sabatira min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 3 tɛmɛnen na munumunu dɔw kɛra an ka jamana kɔnɔ yan direction générale de commerce et de la concurrence direction générale n k'a fɔ direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence n'a bɛ wele dakuruɲɛkolo ye ko DGCC u ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ani ka wulikajɔ dɔw kɛ o bɛ tali kɛ ka munumunu kɛ ka siman sɔngɔ ani a doncogo ni a bɔcogo jateminɛ ka kɛ ni jamana faamaw ka hakilina min ni u tun ye o ta o bɛ tali kɛ siman sɔngɔko la Mali dugukolo fantan a 4 bɛɛ fɛ a yirala ko siman sɔngɔ man ka yɛlɛ abada ka tɛmɛ 20,000 ani 2,000 kan sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw taara o sira fɛ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ minnu ma yɔrɔ 200 ani kɔ kɛnkɛyiriw la Bamakɔ ani a tɛngu yɔrɔw la o sɛgɛsɛgɛliw jaabi nana bange mun na a yirala k'a fɔ ko jaja dɔw bɛ k'u dɛn fanga ka laɲini kɔfɛ k'u ka laɲini don o kɔnɔ a sɔrɔla yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko siman tɔni bɛ dɔw bolo sefa wari a 20,000 ani 4,000 magasin dɔw yɛrɛ fana tun bɛ k'a feere fo 20,000 ani 6,000 kala kan ka kɛ ni jamana faamaw ka wulikajɔ ye jaja dɔ bɛ ka den 4 dɔ bɛ ka a ti a kɔ la o tɛ ɲɛ n'o bɛ kɛ jamana kelen kɔnɔ a ka kan jamana faamaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la o kɛra sababu ye ni maa ninnu minɛna tɛgɛ dara u kan o yɔrɔnin kelen bɛɛ k'u di kiiri tigɛlamaw ma u ni fɛn min ka kan o kan ka di u ma ninnu ye nin kɛ ka da dalu jumɛn kan 4,000 yɔrɔ dɔw la o bɛ ka fara a kan yɔrɔ dɔw la fo 4,000 an balima fo 2,000 yɛlɛma nin bɛ ka kɛ ka da dalu jumɛn kan maa dɔw de bɛ u kɔfɛ wa jamana marabagaw yɛrɛ la walima mun ye u kɔni fariya fɔ ka se nin na a bɛna ta n'i ye maa o maa kariyalen ye k'i bolo fa foroba ɲɔ la a bɛna ta foroba maa dɔ kumafɔla dɔ bɛ o yɔrɔ la ka ɲɛsin a ma nka jɔnni bɛ ka u bila nin na sɛgɛsɛgɛliw jaabi bɛna bɔ ni o ye l'indépendant sɔgɔmada in na ale de y'a sɛbɛn aw bonya b'a la an balimaw min bɛ tali kɛ ji kɔni na sanji n'a sera ka ban Mali fan caman bɛ a yirala k'a fɔ ko o yɔrɔw sirakow bɛ gɛlɛya sirako kɔfɛ min bɛ tali kɛ sow ye olu caman bɛ gɛlɛya sɔrɔ munna
a yirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka jamana fan caman fɛ fana n'aw hakili b'a la san tɛmɛnenw na ji ninnu kɛra sababu ye ka dɔw so ntanya ka dɔw sigiyɔrɔ ntanya dɔw ka sɛbɛnfura nafama bɛɛ lajɛlen a tiɲɛna ka da o n'a ɲɔgɔnnaw ka jamana faamaw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ani ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka jateminɛw kɛ maa o maa bɛ yen k'e ni jiboli yɔrɔ ka surun kɔda ko don mɛtiri caman o bɛ bila i ni o cɛ a yirala k'a fɔ ko dɔw ye u ka sow mɔnɔbɔ ka se kundama na kundama min n'a sɔrɔ fanga yɛrɛ ma o di u ma misaliyala ne ka so kan ka dan yɔrɔ min na so jɔtɔla i b'a fɔ i ka sojɔla n'o ye mansɔnkɛ ye k'a k'a lasama dɔɔni ka mɛtiri damadɔ fara kan ka taa kɔdakolo la barisabu maa tɛ e ni yen cɛla la o kɛra sababu ye mɔgɔ caman y'i surunya kɔ la ka da u yɛrɛ ka sariya dilen ma u yɛrɛ ka kasɔrɔ maa si nɔ tɛ jateminɛ dɔw y'a yira k'a fɔ an balima mɛrilaka dɔw olu nɔ yira a la olu fana ye yɔrɔ ninnu di fɔ ka don dansago kɔnɔna na nafolo ɲiniko jugu o ye a sababu ye dɔw fana bɛ yen a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ de yɔrɔ ninnu jateminɛ koyi maa si ma u sigi ka taa ye ten dɔrɔn kɛnɛ fu don maa bɛ se k'i sɔɔri nin yɔrɔnin na ni nin ka kɔlɛ o tuma u taara don o yɔrɔ la ni u sigi ye nin n'a damantankulu o de kɛra sababu ye ji kɔni ale tɛ a tɛmɛyɔrɔ bila wa n'i ye ji kɔni gu ka bɔ sira dɔ kan a bɛ taa sira yɛrɛ kan o de kɛra sababu ye ko ji kɔni a ye tiɲɛniba kɛ san tɛmɛnenw na ka fara ji yɛrɛ bɛ bila boli sira minnu kan olu lanɔgɔli ye ani olu gerenni ye an yɛrɛ ka wulikajɔ caman bɛ o la ɲamaw bɛ o la ani ni san kɔni wulila tan maa caman bɛ olu bɛ bɔ n'u ka sokɔnɔfɛn kolonw kɔni ye minnu ni filiyɔrɔ tɛ a la ka na o fili n bɛɛ da kan ɲama bɛ a cɛ ka taa n'a ye olu de bɛ taa balan nin dingɛ kofɔlen ninnu kɔnɔ ani jibondo ninnu kɔnɔ jibɔ sira ninnu ka se ka a dɔw gere nin de bɛ kɛ sababu ye an ka jamana ka na ni ji walankatabaw ye a kɔnɔna na yaasa ka se ka jamana don kɔlɔlɔ kɔnɔ faamaw ye wulikajɔ min kɛ maa minnu n'a sɔrɔ olu kan ka sɔrɔ nin baara kofɔlen sira kan ka yira k'a fɔ ko u bɛ nin baara in na n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ye u bila la o ni a fɔcogo o sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na n'a y'a sɔrɔ ni u yɛrɛ ye a kɛ ni kunkolo gɛlɛya ye o fana baaraw o bɛ sen na nka min kɔni jɛlen don sira ninnu nabɔ bɔcogo ɲuman ani walima hali n'a kɛra bɔcogo jugu ye yaasa jamana bɛ se ka i yɛrɛ bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dɛmɛbaa dɔw la olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u ka nafolo don nin koɲɛ ninnu da fɛ sɛgɛsɛgɛliw ani ni jateminɛw kɔni bɛ sen na mali fan caman fɛ yaasa nin baara in a bɛ se ka sabati cogo min na min bɛ tali kɛ sɛbɛnnikɛlaw la u y'a kun cɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ jamana kɔni don ale ye fɛn caman kɛ min bɛ se ka nin baara in ka se ka a sabati cogo min na les échos sɔgɔmada in na olu de y'a fasiri aw bonya b'a la. an balimaw min bɛ tali kɛ Ibrahim Jawara la n'ale cakɛyɔrɔ min n'a sɔrɔ n'a tɔgɔ ko Stone ale ye o ɲɛmɔgɔ ye a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ hakilijigila siman baarakɛyɔrɔba min n'a sɔrɔ a tun bɛ Kaye marabolo kɔnɔ walima a bɛ Kaye marabolo kɔnɔ banbanciw ye wulikajɔba min kɛ nin kalo in daminɛ waati la n'a ɲɛsinna yen ma kasara minnu kɛra a ma dugu mɔgɔ la barisa a bolofɛn caman tiɲɛna n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Jawara la marakakɛ bololaminɛ minnu tiɲɛna mun bɛ tali kɛ mobili kumaba dɔw la o bɛ a la a ka mansin ko don olu caman tora a la u ye tasuma don olu la mobiliba minnu n'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ siman doni o caman bɛ yen olu fana u ye tasuma don u la usine yɛrɛ a kɔnɔminɛnw n'o bɛ tali kɛ a administration na papier minnu bɛ yen nɔ ani fɛn nafama minnu bɛ yen u ye tasuma don nin bɛɛ lajɛlen na o dɔrɔn tɛ maa dɔw bɛ yen u ye tɛgɛ da olu kan olu fana taara u bolo ka da nin bɛɛ kan ni usine ɲɛmɔgɔ n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Jawara la a y'a yira k'a fɔ a bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ kabi ko in kɔni kɛra a tun ma bɔ fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ ani k'a fɛlata jira a ye foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu ye nin ko in kɛ u ka ko ye ka ale kɔni wele minnu ye hali message nin ci a ma a ye foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma jamana faamaw finitigiw a ye foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ ma a y'a yira k'a fɔ nin ye ala ko ye maa b'a bila o minɛn kɔnɔ mɔgɔ tɛ nin bila maa si ka minɛn kɔnɔ juguya walima asidiya walima bɛsɛngɔniya ale tɛ maa si juguya ni o ye ale bɛ min miiri min kun kan ka kɛ o de kɛra wa nin tɛna ale fari fa nin tɛna ale bɔ a cogoya la nin tɛna foyi bɔ ale ka kɛta la fo n'a ye min fara a kan dɛmɛbaaw k'u fo barisabu nin ma u si fana fari fa ale ni u ka jɛɲɔgɔnya baaraw la u y'a faamu ko in kɛra kɛcogoya min kɔnɔ a bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ
an ka jamana in fɛnba dɔ ye fara ɲɔgɔn kan ye ani fɔkabɛn ye o fɔkabɛn ka sabati ka ɲɔgɔn wele ka na hakilina minnu bɛ kɛ bɛn ye ani ɲɔgɔn cɛ ani sigikafɔ ye o bɛ bange fɛn ɲɛnamabaw de la an ka jamana kɔnɔna na maliden an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira caman fɛ furu sira bɛ o la balimaya bɛ o la sigiɲɔgɔnya an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ani a yɔrɔ caman maliden yɛrɛ dama dɛsɛ man di ɲɔgɔn na n'an sigira ka fɔli ye k'o nun don Ibrahim Jawara a yira k'a fɔ jamana faama minnu bɛ yen nɔ bi u ka taasiraw olu labatoli kan ka kɛ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye wa fana ale b'a bila o de minɛn kɔnɔ o la sa a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka jamana golomasiri tabagaw ma finitigilakaw u jɔra jɔyɔrɔ min na an'u bɛ cɛsiri min na bi jamana yiriwa ani jamana kelenya o sabatili la a ma ɲinɛ a ka cakɛlaw kɔ minnu ye degun sɔrɔ nin baara in na a ye dugawu kɛ ka ɲɛsin minnu ma maaw ma minnu n'a sɔrɔ olu ni tora a la an bɛ dugawu kɛ Ibrahim Jawara yarabi ala ka nin hakilina ninnu to sabatilen a la yarabi a ka nin cakɛyɔrɔ in ala ka ɲuman segin ka na jamana a économie yaasa o bɛ se ka jidi cogo min na sɔgɔmada in na an balimaw min bɛ tali kɛ sɛbɛnnikɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnyala le témoin seere ale bolo nɔ don aw bonya b'a la Asimi Goita an ka jamanatigi jamana faama an balima a ye san 1 sɔrɔ AES fana ɲɛmɔgɔya la o la ni o kɛra ka kɛ ni AES a ka sariyaw boloda cogo ye san kelen de ɲɛmɔgɔya o kan ka sugandi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Asimi Goita général d'armée anw ka jamana faama ka bɔ AES a kun kan a ban waati ale ka ɲɛmɔgɔya k'i da don a la tigitigi maa min don kuma tɛ a fɛ la ko ye kosɛbɛ jango ni maa min bɛ Asimi Goita dɔn sɛbɛnnikɛlaw ye a yira k'a fɔ nka bɛɛ n'a ta kuma kɛra a ma diyagoya ye bari sabu min kalifara a la a bɛ ɲini ka se a kuncɛ waati la AES hakilijigila nin tɔn in a sigira sen kan Ɲame jamana kɔnɔna na Niger o fara ɲɔgɔn kan min o sababuya la salongo san 2024 waatiw la min kɛra sababu ye ka anw ka jamana faama ta Asimi Goita k'a kɛ o tɔn in a ɲɛmɔgɔ ye tɔn in yɛrɛ y'a yira Asimi Goita bɛ kɛ a ɲɛmɔgɔ ye wa o dɔrɔn tɛ ko ye ni a sera a kuncɛ waati la baaraw bɛ jateminɛ kalo 6 bonyanko o bɛ se ka fara a ka mandat kundama kan o bɛ danaya ko fɔ o bɛ jɔyɔrɔ bonya ko fɔ o bɛ olu ka bonya min bɛ Asimi Goita yɔrɔ la an balimaw a bɛ o ɲɛfɔ o fana kuncɛ waati nana bɛn waati ma anw ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ charte la jamanadenw y'u hakilinata minnu di o fanbaw yirala k'a fɔ o caman y'a yira k'a fɔ Asimi Goita ka taa n'a ye fɔ san 5 min fana laban waati a bɛ jateminɛ a ye baara minnu kɛ n'olu sera a kuncɛ waatiw la walima ni ani jamana faama bilali ka kan a bɛ se ka bila o waatiw la Asimi Goita danaya farali danaya kan o ye kunkɔrɔta ye a ta fanga maa b'o de ɲini ala fɛ Alahu Taala k'o nɔgɔya nka hali n'a y'i da don a koɲɛw la AES a yira k'a fɔ ko a kuncɛ waatiw sera sigilibaw kɔni sigikɛn bɛ ka o kɔnɔ a k'o bɛna kurakuraya o sigi kɔni k'o bɛna kɛ anw yɛrɛw fɛ Bamakɔ yan anw ka faaba kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ a da ma se a don kɛrɛnkɛrɛnnen ma AES ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ wuli ka jɔ la kalo nata ninnu kɔnɔna na u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ i n'a fɔ Asimi Goita y'a fɔ cogo min na wa sigikɛn bɛ ka Burkina jamana faama kɔnɔ Niger jamana faama ani ka taa se u ka gouvernement maa ɲɛmaa u bɛɛ lajɛlen bɛna u fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔna na a tɛ taa labɛn kɔ a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa bolodonbolo kɔ o de y'a tɔ a y'a ɲini maliden bɛɛ fɛ an ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ nin waati belebeleba min kundan bɛ an ka jamana kan an ka se ka kɛ ni wasa ye ani danaya ye le témoin seere sɔgɔmada in na ale de y'a sɛbɛn aw bonya b'a la an balimaw nin bɛ dan sigi an ka bi fana don kunnafoniw na minnu n'a sɔrɔ an sera ka olu ɲini ka olu lase aw ma Augustin ka sɔrɔ ale bɛ régie la ka fara Lamine ani ka taa se Yusuf Sangare ma foli bɛ di aw ma aw minnu ye filɛlikɛlaw ye Musa Tɛmɛne ale n'a ka jamakulu bɛ ka ta ka bila diɲɛ kunnafoni sɔrɔ sira laban sanfɛ réseau k'aw fo kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sera aw ma Burama Sanogo fɛ bien dɛnɛ ye a y'aw janto aw yɛrɛ la dɔgɔkun tɔ a belebeleba bɛ kɔfɛ ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma ka tile hɛrɛ d'an bɛɛ ma Okay.